Ibrahima Kassory Fofana kɛra jamanatigi dankan ye mɛn kalo san 2018 ni ka kuncɛ fanga dafiri kɛlen kɔfɛ septembre kalo san 2021 a si ye san 69 ye. Maa ye a ka kiiritigɛw kɛnɛ ka kunun tɛnɛ ka sabu kɛ a ka kɛnɛyako ye min laseli kɛra u ka kiiriko ɲɛmɔgɔ n'o ye procureur ye Joséphine Loli Tenkiano ale fɛ. A minɛlen don k'a don kaso la kabiri avril kalo san 2022 ka sabu kɛ yuruguyurugu ko dɔw ye ani ka fara faso ka foroba nafolow kan fo ka taa se wari yɛlɛma ma. A ka surunna donnikɛla ko ne ka client kɛnɛya t'a fan fɛ kana jɔ kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ k'u ka ɲiningaliw jaabi. Sidiki Berete ale min ye jamanatigi dankan ka surunna donnikɛla ye ni laseli nunu kɛ AFP ka kunnafoni di so la. A y'a yira o senfɛ k'a fɔ k'a jigi b'a kan a ka client ka se k'a yɛrɛma sɔrɔ ka kɔn mɛn kalo tile 15 ɲɛ san 2023 a ka kiiritigɛw bilalen don o don na. Laginɛ ministre min sigilen don u ka lakanako kunna Mohamed Janɛ fɛnɛma ye a ka kiiritigɛw kɛnɛ kan kiiritigɛ min bilala mɛn kalo tile 8 san 2023 la. A yirala u ka sanfɛ kiiritigɛso ɲɛmɔgɔ fɛ n'o ye procureur général ye k'a fɔ ko nin makofɛlen in fɛnɛ nɔ minɛlen don ka sabu kɛ faso ka sɔrɔ yiriwa ko dɔ ani ka fara nafoloko dɔ kan. Monsieur Janɛ si ye san 51 ye ministre kɔrɔ ye min tun sigilen don jamana lakanako kunna. Jamanatigi kɔrɔ Alpha Condé ale ka jamana fanga o ministre tun don min ka baara bɛnnen don jamana lakanaliko ma. Ko nin makofɛlen in binna ɲɛgɛn kɔnɔ sɔgɔmada fɛ min kɛra sababu ye ka degun dɔ lase a ma kɛnɛyako fan fɛ. Bataki dɔ min labilala mars kalo san 2023 ko Monsieur Fofana tun ye jalakiliw kɛ k'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ k'ale nɔ minɛ bɛɛ de i n'a fɔ subaga gɛn wa ko min bɛ ka kɛ sugandili kɔnɔ ka taa maaw fan fɛ. Fɛn min ye a ka kiirikow ye a y'a yira k'a fɔ ko jalakili ko foyi tɛ ka taa ale fan fɛ wa k'a tɛna sɔn ka t'i jɔ kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ nin cogoya in na.